tisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema halaka balo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya aw bismillah lumière tv sanfɛ walasa kaw kunafoni ɲuma a dile manifima a bifa kasɔrɔ ma fɛn bila ida sabla kunafoni ɲuman sɔrɔli o ɲuma ani o ka fa kama i bi fa ka sɔrɔ fɛn bila eda bi an bɛna an ka kunafoni daminɛ ni commission ba min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ n'u b'a wele ko la commission de la rédaction des chartes nationales de la réconciliation pour la paix o kɔni sigira an ka jamana in kɔnɔ waati caman kalo caman kɔfɛ baara caman kɛra a kɔnɔna na o de la i bɛna ye k'a fɔ ko maliden caman bɛ n'o sigilen bɛ ka commission in kɔni ka jaabi u kɔnɔ jaabi minnu bɛna bɔ a kɔnɔ sabula commission in kɔni ye baara min kan ka fɛn caman nɔrɔ bila an ka jamana in kɔnɔ bɛn ani tiɲɛ bɛn ani dɔnda kelen ni bɔda kelen bɛ se ka sɔrɔ cogo min na malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ni commission in kɔni ka wulikajɔ ni a baara bɛna ɲɛsin o de ma o de la ni commission in kɔni bi olu ye an kunnafoni dilaw kɔni resi u ka jabalabala n'o ye CICB ye kumakan minnu kalifara an na Mamadu Jamutani fɛ n'ale ye kuma ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen lase tɔɔrɔ kan na an ka jɛ an ka a lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Ayiwa an cɛ an baraji an b'a fo ka waliɲuman dɔn a ka ɲininkali la komi y'a fɔ cogo min jɛkulu dɔ de bɛ sen kan sisan u bɛ ka sɛbɛn dɔ kɛ min bɛ tali kɛ bɛn ani sabati la an ka jamana kɔnɔ komi a b'a kalama san tɛmɛnin jamana ɲɛmaa a ye jɛkulu dɔ sigi sen kan ko maliyɛnw u ka bɛn ka fɔ ɲɔgɔn kɛ maliyɛn ni ɲɔgɔn cɛ o bɛn ka fɔ kɛra a ye kalo 4 ta a baara a ye kalo 4 kɛ o sɛbɛn u taara di jamana ɲɛmaa ma a y'a jateminɛ a tilara ka jɛkulu kelen wele n'a ɲɛmaa u ye an ka premier ministre Usmani Suhu Mayiga ye k'a d'a ma a ye baara min kɛ kalo 4 in kɔnɔ n'o tun ye ɲɛbila sɛbɛn ye an bɛ fɛ a ka baara laban donc o hukumu kɔnɔ jɛkulu wɛrɛ sigila min y'o baara kɛ o jɛkulu in an b'o ka hukumu de kɔnɔ sisan kalo 4 de ye an b'a baara la an bɛ yɔrɔ min ko bi baara sera a kuncɛyɔrɔ la o de y'a kɛ an b'a wele ka kunnafoni dɔ di maliyɛnw ma a baarako la komi i y'a fɔ cogo min na bɛn ani sabati maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ maliyɛnw yɛrɛ ka yeta la ni sɛbɛn bɛ kuma o de kan sɛbɛn dɔ tun b'an ka jamana kɔnɔ an tun b'a fɔ ma ko ye accord d'Alger o sɛbɛn kun ɲɛnabɔra jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ mais a baaraba kun kɛra Alger hali n'a sɔrɔla a kun nana cɛ Mali la yan o sɛbɛn jamana ɲɛmaa y'a jate minɛ ko an yɛrɛ ka sɛbɛn kɛ sisan an yɛrɛ bɛ bɛn sikafɔ basigi an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ maliyɛnw an ka hakili jagabɔ kɛ pour que an ka se k'o baara kɛ ka kɛ sɛbɛn ye min bɛ bila sɛbɛn tɔ kelen place la o de ye an y'o baara de kɛ n balimaw tɛmɛna ye sisan o y'a kuma fɔ tubabukan na maa 3 tɛmɛna ayiwa a sɛbɛn tiɲɛ na a bɛ tali kɛ fɛn caman na laɲini ye min ye jamana ɲɛmaa fɛ fɛn fɛn bɛ tali kɛ maliyɛnw ka bɛn na u ka basigi la u ka sigiɲɔgɔnya la u ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ ayiwa an k'o kɛ sɛbɛn ye maliyɛnw yɛrɛ ka jɛn n'a ye k'a fɔ pour que basigi ka na an ka jamana na sigi ka diya sigiyɔrɔ la ayiwa an ka kan ka nin kɛ an man kan ka nin kɛ donc sɛbɛn bɛ kuma o de kan o de y'a kɛ a sɛbɛn baara bɛɛ welela la jɛkulubaw min bɛ jamana kɔnɔ k'a ta gouvernement kunda fo ka taa jigin citoyen ladamɔgɔw diinɛmɔgɔw bɛɛ welela an ka hakilina fɔ donc o baara de farala ɲɔgɔn kan donc a tile 2 nan n'Ala sɔnna a kun bɛna cɛ sɛbɛn bɛ taa di jamana ɲɛmaaw ma mais yan'a bɛ cɛ baara min kɛra a bɛna yɛlɛ jamanadenw na mɔgɔ min welela k'o hakilinaw ɲininka o maa kelen bɛ tila ka wele baara nin kana yira u la na yɛlɛma min kan ka don a la o ka hakilina ye min ye o k'o fɔ walasa a kun ka cɛ a ka kɛ sɛbɛn laban ye min bɛ taa di jamana ɲɛmaa ma
maliyɛnw min bɛ Mali kɔnɔ ani mun Mali kɔfɛ bɛɛ da donna nin baara in na donc an y'o baara de la sisan mun b'a kɔnɔ fɛn caman b'a kɔnɔ mun ye ko bɛn ye bɛn bɛ sabati cogo di mun ye ko kelenya ye o bɛ sabati cogo di fɔɲɔgɔnya ni ɲɔgɔn cɛ n'o nana an ka kan ka mun kɛ an ka valeur ne ya jamana tagasira yɛrɛ ye i b'a dɔn k'a fɔ Mali ye jamanaba ye Mali ye jamana kɔrɔ ye siraw dɔw b'an bolo min bɛ se an ka problème dɔw bɛ yen an b'o ɲɛnabɔ n'o ye donc k'olu sabati an ni ɲɔgɔn cɛ maliyɛnw ɲininka la an taara région na an ye fɛn caman kɛ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw y'u ka haminakow fɔ dɔw ta ye justice ye dɔw ta ye baarako ye dɔw ta ye kanda ye sécurité ko b'a la fɛn caman b'a la ayiwa o de y'a kɛ baara in mɔgɔ mun da donna a baara la i b'a sɔrɔ mɔgɔ catégorie ka ca kosɛbɛ bɛɛ y'i jɔyɔrɔ fiɲɛ a la sɔrɔsiw tun b'a la lalamɔgɔw tun b'a la diinɛmɔgɔw tun b'a la gouvernement yɛrɛ ka baarakɛlaw tun b'a la musow b'a la denmisɛnw b'a la bɛɛ tun b'a la donc a baara kuncɛ kuma de sera n'Ala sɔnna a papier bɛna yira jama na an ka baara ani ko min kɛra sen na tile 2 in na ne bɛ tali kɛ parti politique ka kungako la o tɛ ɲɔgɔn ka sara la yanni an ka baara in bɛ daminɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye papier de d'anw ma k'a fɔ a ka baara kɛ nin hukumu kɔnɔ a m'a ɲini anw fɛ o papier la ko a ka politique tɔn mun bɛ yan nɔ a k'o ci kuma fɔ a kana o ci kuma fɔ a m'o ɲini an fɛ an fana an ka baara daminɛ fo ka n'a bila bi la ɲini ma k'anw fɛ min bɛ tali kɛ yala parti politique bɛ cogo di a ka ko bɛ cogo di o ma ɲininka o la an b'a dɔn sariya kɔnɔ loi de bɛ Mali la kabi 2005 o de ye parti politique ka ko ɲɛnabɔ o de ye parti politique bɛ créer cogo di Mali la a bɛ baara kɛ cogo di a ka hakɛ min ye a kan ka min kɛ a man ka min kɛ donc o papier o n'o loi ye an ma kuma o kan an ka baara k'a ta an sigila an kalo 4 de ye sa ka na bila bi la min kɛra tile 2 in na o t'an ka baara kɔnɔ an ka papier tɔgɔ ye charte ye o ye tiɲɛ ye mais charte min bɛ yen n'o tun bɛ politique partiw gérer na ko b'o kan kun na o charte kelen charte min bɛ an bɛ k'a sɛbɛn bɛnkan min an bɛ k'a sɛbɛn o bɛ tali kɛ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ b'o la sɔrɔsiw b'o la sibiliw b'o la parti politique b'o la bɛɛ b'o la diinɛɲɔgɔnw b'o la dugulenw b'o la dugutigiw b'o la bɛɛ b'o la o ye charte nationale bɛn ani sabati o b'o kan an ka baara b'o de kan min kɛra tile 2 na ko charte min tun bɛ parti politiques gérer n'o y'o o charte wuli ka bɔ yen ani parti politiques an ka baara ma bolo kan o ma ɲin'an fɛ an ma baara kɛ o fana kan ala k'an bɛɛ sababa ma ayiwa o kuma kelen don baara min ɲin'anw fɛ an bɛ bɛn kuma fɔ bɛn bɛ na cogo min fɛn bɛ nɔgɔya cogo min an ye baara k'o kan mais min ye justice bɛ mɔgɔ min kun kan mun ka ko bɛ justice la bi n'a o ye dankari kɛ fɛn jamana ka sariya dɔ la ou bien n'o taara kɔfɛ an ka baara ma bolo o kan an ka baara ma bolo o kan an kumana bɛn bɛ se ka na cogo min na mais min bɛ justice bolo kan justice n'a ka baara kɛ mais bɛn fana bɛ se ka sabati cogo min an fana b'o fɔ an ka papier kɔnɔ donc ani justice ka kuma o tɛ ɲɔgɔn kan o tɛ ɲɔgɔn fɛ hali n'a sɔrɔla mɔgɔw dun y'a fɔ ayiwa a ka nin kɛ a ka nin kɛ mais baara bɛ di anw ma ni kan dɔ de ye n'a baara dira an ma ni kan min ye an bɛ baara kɛ n'o kan de ye donc a ma ɲini an fɛ min bɛ sen na justice bolo kan ko an k'an da dɔ la o bɛ ɲɛnabɔ cogo di o ma ɲini an fɛ mais basigi bɛ na cogo di justice kan ka baara kɛ cogo min jamana kɔnɔ jamanadenw bɛ ka kɛ kelen justice ɲɛfɛ jamanadenw bɛ ka kelen Mali sariyaw la jamanadenw bɛ ka kelen pour que basi kana jamana kɔnɔ an ka laɲini an ka kuma bɛ bolo o de kan. O tɛmɛnen kɔfɛ aw ka dɔn k'a fɔ ko an ka jamana in kɔnɔ fasoba Maliba précisément a bɛ fɔ fɛn min ma ko mariage collectif o tɛ dɔ wɛrɛ ye koyi ko ka jɛ ka furu kɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ maa
kɛmɛ fila o kɔni de ka furusiri bɛna kɛ ɲɔgɔn fɛ cɛ ni muso la maa fɛ maa minnu bɛ wele ko bananbakaw n'o ye maaw ye maa minnu n'u ka taabolo n'u ka laadaw yɛrɛ de kɔrɔ ye ko ka denmisɛnninw kɔni ka furu kɛ wa généralement a furu ninnu bɛ kɛ mercredi donyaw fɛ o de la n'i ye bananba fɔ mɔgɔ hakili bɛ jigin fɛn fɔlɔ min na o ye ka jɛ ka mariage kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye furu k'u siri ɲɔgɔn fɛ wa i bɛna ye k'a fɔ ko a ko in kɔni n'a bɛ kɛ don min na bananbaka ka du fɛn fɛn bɛ Bamako ani Mali dugubaw la o bɛɛ lajɛlen kɔni i b'a ye k'a fɔ ko fɛn dɔ kɔni bɛ yen wa nin ko in kɔni bɛ bananbakaw fɛ bi côté wa kelen bɛ laada ye laada min ni a bila man di wa nin de don laada o laada bɛ Mali kɔnɔ ni laada ɲuman dɔ an kan ka continuer k'a kɛ parce que a bɛna ni hakilisigi ani faamuyali ɲuman ye yɔrɔ caman na o de la bananbakaw kɔni olu ka ni mariage ba in kɔni n'o ye ba maa kɛmɛ fila o de ye cɛ ni muso la o de ka mariage bɛna bi ka kɛ précisément araba dɔ in yɛrɛ la i n'a fɔ bananba ani a lamini fo ka taa fara Mali kuru k'a la bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bananga ka bɔ bananbaka yɔrɔ. Amore an bɛ to an ka jamana in kɔnɔ halisa a bɛ fɔ i n'a fɔ jɛkuluba min ma ko CNDH n'o ye jɛkulu ye jɛkulu min bɛ hakili to adamadenya hakɛw ko la n'i y'a ta k'a lajɛ CNDH mɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni i n'a fɔ tɔɔrɔlen don wa olu tɛ a fɛ fɛn dɔw bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ ko o ka continuer n'o de ye ko disparition forcée n'o de ye ka adamaden latunu i t'a dɔn jɔn y'a ta ani jɔn bɛ ɲɔgɔn bolo jɔn de taara n'a ye a taara fan jumɛn a bɛ yɛrɛ jumɛn ani maa sugu jumɛnw de kundo donc nin kɔni bɛ ka lasiran kosɛbɛ wa ko fɛɛrɛ bɛ ka sigi sɛngɛ bɛ se ka to nin ko in kɔni nin kɛwale in kɔni ka dabila an ka jamana kɔnɔna na n'o ye fasoba Maliba ye n'i y'a ta k'a lajɛ nin tile laban in na a bɛ fɔ fɛn min ma ko politique mɔgɔw kɔni n'olu ni faamaw fɔlɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ u ka parti politique ko la o kɔni maa caman bɛ yen nɔ ko u minɛna nin ko la o de la caman bɛ ka siran wa CNDH kɔni ko fɛɛrɛ bɛ ka sigi sɛngɛ bɛ se ka to nin ko in ka dabila an ka jamana in kɔnɔna na. N'an bɔra CNDH la an ka jamana in kɔnɔ an bɛ taa Sahel jamanaw ka précisément an ka jamana min tɔgɔ ye ko Niger n'o ye AES jamana dɔ ye Nigerkaw kɔni fɛ ko États-Unis ma a ko segin wa sabula États-Unis y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɛna segin ko i n'a fɔ Niger bɛna u tigɛ ɲɔgɔn ma ka baara kɛ baara min bɛ se k'a to terrorisme kɔni maa jugu minnu bɛ papali wale ko ka ɲɛsin manifu ma ani ka manifu kasara k'u ka nafolo kasara ko kɛlɛ kɔni bɛna kɛ ka ɲɛsin u ma ko olu Niger bɛna u tigɛ ɲɔgɔn ma nin ko in na jɔn de perdre la a bɛ komi i n'a fɔ Faransi o de perdre la parce que ale de teri kun ye États-Unis ye ni Faransi taara États-Unis seginna ka na ko a ma kɛ Faransi bolo baara ye wa o de la Nigérien kɔni ko nin kuma in ni kunnafoni ninnu kɔni ko olu kɔni b'a kunbɛn ni tɛgɛrɛ fɔ ye sabula a ka di maa bɛ se k'olu dɛmɛ ka sɔrɔ u bɛ to ka hɔrɔnya kɔnɔ ko o bɛ jɛn n'a ye wa olu ni maa si tɛ kɛlɛ la fo maa min b'a fɛ k'o ka hɔrɔnya kɔni bɔsi u la. hali sisan n'an tora Sahel jamana ko an bɛ taa Burkina Faso kaw fɛ yen nɔ an ka ɲɛmaaba min bɛ yen nɔ sandu b'a wele ko capitaine Ibrahim Traoré ale kɔni ye kumalaseli kɛ min b'a jira k'a fɔ ko maa dɔ bɛ yen n'u b'a wele ko général Langali ko nin cɛ in kɔni ye kuma minnu fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko jɛ tɛ ka n'a ye wa fɛɛrɛ bɛ ka sigi sen kan min bɛ se ka to nin cɛ in a ka i n'a fɔ a ka excuse présenter publiquement diɲɛ maaw ye ka présenter Burkinabɛw ye ka présenter Sahel denw bɛɛ lajɛlen ye wa a b'a jira k'a fɔ ko nin cɛ in kan ka hakɛto ɲini ba min kɛ nin ye ko man ka kɛ dogo la koyi ko kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ bɛɛ k'a ye bɛɛ ka dɔn fɛn min kɛra sabula ko ni cɛ in kɔni ye kuma minnu fɔ ko o tɛ kuma ye kuma min n'o bɛ se ka fɔ ka ɲɛsin jamana denw ma a jamana dɔ denw ma a jamana dɔ u yɛrɛ ma n'i y'a ko bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ tubabu kɔni ma foyi faamu depuis u gɛnna ka bɔ farafinna Sahel jamanaw kan i bɛna ye k'a fɔ ko olu ni an ka président ninnu kɔni bɛ ka fɔ ɲɔgɔn kɔ sabula olu t'a dɔn u bɛ min fɔ kuma dɔ la o de la jamana ɲɛmaa ninnu kɔni u bɛ ka ɲini ko ka hakili to ka kumaw la wa u ka kuma ninnu wɔlɔma kuma minnu bɛ fɔ ka ɲɛsin an ka Sahel jamanadenw ma ani Sahel jamana ninnu ma. Sisan an bɛ to i n'a fɔ diɲɛ kɔnɔ ka to an ka fasoba Maliba ni Sahel jamanaw kan a bɛ fɔ mɔgɔ min ma ko merci tubabukan na o kɔrɔ tɛ fɛn wɛrɛ ye ko i ni ce in kɔni ye mɔgɔ min ka dɔgɔ ni mɔgɔw bɛɛ mais mɔgɔ dɔ mɔgɔ min ni a bɛ fɛn dɔ fɛn min n'o ye dakurunye min ni a bɛ fɛn caman ko fɔ sabula a bɛ maanifin lafiya da fɔri ye n'i ye ko ɲuman kɛ maa ye n'a k'i ma ko i ni ce o ye ko min ka ɲi ou bien ni maa min tɛmɛtɔla y'a sɔrɔ i bɛ ka baara kɔni kɛ an ka bamanan
fe u to ka fote ko Senegal be fama ko ini che o ko de dole ko ini cha ini maya ini wulika jo ini chesiri donc ni ko ni moy ko ni moy nda fama ko dakurunye mi ni anafa ka bon ko sebe wa mamunun be no sa ko ka ko u ka baro nye shilembe ina fo anga la de la ko nanga ko koroma nda bu fama ko les traditionalistes ulu ko ni ajira ka fo ko ni ko ni dakurunye do mimbe kaka nafa ko ni be perdi sabla bibina ma be bafo wa abibo beda wa ita do hali kuma dola kumina ibafo me ko ni bafo te wodela ibina yeka fo ko ni ko anafa ko ni ko o manga bla karafe ni choena sabla moyin ka do ko ni ina fo sigil dama dodo me modo momi ni abise ka vraiment fenchama nye abi mo chama nye wa fendo femi ni iya fo maye abe atigi dusu suma hal na soro dusu kachi de batigila aniso mbija wa fendo femi ni abi walnyumando ko fo kosere walnyumando ka ke kanyasi manifima mami ya walnyuman kiye dongo ni ataka laje uko niko akoni beka nafa ko niko obla karafe ali sisa ambe to Mali kono ambe na groupe lumière konana ni groupe lumière takalaje ale ko ni journalier ba kono journal ni ko lumière info fo ga tafra ina fo vebtw kami wole ko lumière tv ina fo awakili bala 100 groupe lumière mo bi wuli ga joke ka anniversaire do fete no odeye ka jira ka fo ko wati de sera sanga nga fendo fo manifunyi anga kuma anga jamana yere kuna foni di chego ka kuma anga jamana yere tabolo ka kuma anga jamana galeya ka wodela na la sona ma groupe lumière mo ko ni wuli ga joni baraw bela jella mi se ka to kuna foni nyuma be se ka soro o ka nyina activité nunka wodela o kalembe ka d'abord balontando bele do nesigi na la sona ma bina damne le 7 juin ka ta kunche le 12 juillet yanno o che abe fo domi mako le 31 mai obike lancement belebele ba doye no odeye avec ni ina fo conférence débat ana nyona fenchama nala sona ma conference da rabina boli teminka odi kuna foni di yoro bise ka balo chodi u yara ka kuna foni di chokola ka soro ma tuti ka ja mani funyi nambora ola ambi na nala sona ma précisément ambina c'est ina fo don ba mi nduba wala ko la nuit de lumière memina ke café des arts konna na parler de la culture kono ni do mi mali artiste bewele a comédien fara artiste musicien ka a dongil dala fara a guitar folaka wala sa uka biara bla uflande bala ka wala nyuma donc kanyesi jamana ima kanyesi jamana deuma wa ka demeke kanyesi hakili sigi sirafe ani kamro la nyina uka susi nuka gale yauko adongo ni mo na donke foka afo ka donke wa jeme koni ana fo don foka afara ni ataka alaje wulika joni buweleli bilale no mali artistu bele jele ma ku bekana u yera bla adon uflani debela ninde kunyanga bi kono foni mun nayu soroka la sawma groupe lumière kona na président lumière tv ka amba fo no ka ay kamenala sona machine amina nyawan soroni wati kele ni kene ka inshallah. Voilà, emballement la gueule au bismillah nimene qui doit dire tout et journal de au fond ma groupe lumière ko sebe il y a le titre de la 125e édition ou bien no 100 mois de juillet là buka anniversaire ke mina mois de juillet là ou quel no ka événement chama activité chama ba de la be choroba émission beta choroba beta et puis vous connaissez choroba fin tala ou ta choroba nyana fin di otigima o be mata ro bo yoro de matchu de beke volontaire fargulu nyananje awo na mi fie journaliste presse écrit uluni o te serengala ya ni serengala très bien uluni comédien ne bena volontaire ke adonner rabi demibido ma de demibia ka kufra da kati apta parme pap bolome clan fly kelemta jokolo kelemta kenema o bisga e kadille ngache o 050 de billet d'accord ngache o te mane nko journaliste mulu fana ga bara caméra audiovisuel ni da konna kwa donc ulu fana ni John to wale borongona ulu ni mete sa ala ulu ni musicien folikala o te bi de la fi de artiste de la folikala ni avec tout le artiste be artiste de ça ulu ni musicien de bena volontaire ke et a famille moi tu duro de be a chama ne be no o ko fait mais les 12 jours fait ta douille les 13 là palais là cabinet des arts qu'on a là concert géant de beta kay le détail et beta donner gars et donc concert le 12 heures le détail et beta nge comme tu as dit là o jumé tu vois ici ça
Tu es pressé avant les pressés même. Si, ici, Le but est c'est ça ton problème. Ne le pas. Ah ouais. Il y a des choix que tout bien là. Il y a des meilleurs berata. Ça on a cherché. Il y a des meilleurs bourrata nous na ori kai. Et bien ça il y a des meilleurs qu'on a nous au mais ça bon nous fier ku FIFA. Ouais le deux. Oh. On est mis faut de l'eau. Ah. Beni il faut nous donner Qatar. Bon attaque là. Café des Arts là. Café des Arts. 12 juillet. Les 13 là. Voilà. Ameta bla dana. Ne rebeta mo la yele. Me watan bol nous fait. Nous yella ko be ni nyeju woro ba don ge bol nous. Ah, ji n'a pas dit pas d'accord. D'accord, voilà. Pour le temps. Donc, nous va préparation dans le il n'y a pas de problème de vie. Alors, il o banna pewu walima sokɔnɔ minɛnw misiri kɔnɔ minɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafulu minɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hate fune dumasi Cheikh Mamutu Traoré yele électronique a filɛ ni bɔra memo sira fara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre mable fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique Cheikh Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ mana se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ baffle guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yele électronique Cheikh Mamutu Traoré ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ funɛ dimanche o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ Haumaye Lumière TV ma kotisa fangati karaba sarayele la aurela ne kamaurema hala kaubalo minu maujuguya kuka juguya to minu baukoniya